Bi ye sibiridon ye marisi kalo tile tan ni naani san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Bamako ni TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni se telimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ awa tɛnɛn natɔ ni o bɛ bɛn marisi kalo tile tan ni wɔɔrɔ ma san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ o kan ka bɛn Layilatul kadiri don ma ka kɛɲɛ ni o ye ale don in baara tɛ kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ awa don min ni awa a bɛna bila awa don sarata fana don jamana kɔnɔna na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye jɛkulu min sigilen don an ka fanga ɲɛmaaw fɛ gɛlɛya kunbɛnni kama gɛlɛya min ni o ye tajiko gɛlɛya ani fɛn caman wɛrɛw ye an b'a yira aw la k'a fɔ u bɔra ka dantigɛli kɛ awa mankan min o ni o cira awa kununko k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ maa caman kun taara ka taa ara minɛ station na o tuma an ka awa fanga ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ awa maaw kana jɔrɔ awa maaw kana bɔ u cogo la bɛɛ k'i hakili sigi tajiko gɛlɛya tɛ yen taji bɛ an ka station na fan bɛɛ lajɛlen fɛ o tuma maaw bɛɛ ka tɛmɛ ni u ka baaraw ye. Kununko juma ni o bɛnna marisi kalo tile tan ni saba ma san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Tanji Bondo n'o ye citerne ye olu falen donna Bamakɔ kɔnɔ n'o ye Mali faaba ye yan walasa awa ka jamanadenw hakili sigi halisa k'a yira k'a fɔ taji bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o tuma tajiko gɛlɛya awa o tɛ yen nɔ. An ka ɲɔgɔlɔnbɔla denmisɛnnin min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Kante awa ni a tɔgɔ yɛrɛ ye Sulemani Keyita ye a bɔra ka kunnajaba de sɔrɔ kunnajaba min ni jamana ka awa jɔnjɔn min bɛ da maaw disi la n'an ko a ma ko Chevalier des arts de la culture a bɔra ka o kunnajaba sɔrɔ walasa ka a ka cɛsiri jira a ye baara min kɛ ayiwa ɲɔgɔlɔnbɔ sira kan awa Kante u ye a koɲuman dɔn ka kɛɲɛ ni o de ye. Nin wagati in na an bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniyaw ye Irankaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kɛlɛkɛ pankurun dɔ min ye lamɛrikɛnw ta ye o kɛlɛkɛ pankurun in a jirala k'a fɔ se kɛra a ma ka awa pankurun in bɔ pankurun in bonni awa a jirala k'a fɔ pankurun in awa a jenina wa ani a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen jenina ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen b'a a kalama k'a fɔ awa kɛlɛ min bɛ Iran jamana ni lamɛrikɛn jamana ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na o tuma Irankaw u filɛ ne ka lamɛrikɛnw ka pankurun dɔ jeni nin cogoya in na ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni se telimaw na aw ni ce ɲɛmadali ani kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.